Ibarore Bafinga muso filanan ko ye féminin nɔ b'a la bari sabu ne de kun ye Bafin lasigi k'a f'a ɲɛna k'a ka muso filanan furu o bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ dengu kun b'an kan o de y'a to ne y'a f'a ɲɛna an taara cɛ fɛ yen n ye denkɛ ta k'a kɔnɔ Bafin ta in a tɛ k'a ne kun minɛ a ma Bafin ta in ma Bafin minɛ a ma minɛ an tun tɛ segin ka taa laban ma sɔn ka ko ye dɛ an ka segin ka taa ka segin a kan k'a tigɛ sigi a kan ni sen ale b'a mɛn a kulo de ko muso Ni mun mana mun I kuna jala a fɛn ala ci kuna jala ni mun y'i sɔrɔ ni zen mais shabara bi ɲɛ tɛ fɛn f'i ye Mba sumo Tarafe Bodi ka kene Mba Ne boto mi Mbora la la fe Chiro man nyonga che Awo Nte manaka fa o chinya na boy no Na o ke san kle ka korota Awo Pati bo al faka kunno amano kondon Amano Mante la ga dun sano bina kuma sino e ko yere ko mso to ga yala la bi ga cha don ne o chin Anche bina reta ndu ni ko mso kura ne ali makoro folo Awo nklo bala fene ka bole me fenga de mso fene ko kulubal de mso Awo ajage bina o ko amane kumne tele o ki kumne o to ko jugo yo fora kanga muso tabo saba ko nani donc to ga dore ko na nyenyi tu na la sala aya ka ko ina je ko sebe awanya la je aya sege en bolente mo ko kala la mabba fete into ceregi watere re fene bala aya ka tere ko njate no anyo jate mine Maman, c'est pas papa Delia. Mami, où comment tu vas? Elle a dit la wati mina, elle m'a la même mami. Elle m'a sonné la délicate. Elle m'a fait placer la djé. Elle m'a dit que c'est la djé. Elle m'a dit que c'est na bati inga gele. Mami, elle veut boire non c'est ça. Elle veut dominer que tu as amené. Ebe ta shiyoro min ibe daoro jumena o bela jelen kamana gambe ne la mamita
I fa kana ni ne sɔrɔ yan. I m'a dɔn ne bolo kɛra an kala ye. Ja mɔgɔ i t'a dɔn k'i b'i ja. Fo n'i goya don min na. Ne filɛ nin ye n ka kulogɛlɛya tɔnɔ bolo. Wagati min mɔgɔw bɛ girin ne kan mami. Ne bolo ne ɲɔgɔn tɛ. Mais a filɛ nin ye bi ne bɛ n kelen na. Tigi tɛ ne na. Ne ye kɔnɔ ta mɔgɔ min fɛ ne tɛ se k'a fɔ. Ni ne y'a fɔ a da man di ne la. Wa fo ka diɲɛ kɛ min ye. Dina kuma la I dimi dɔ bɛ na bi ala kelen de b'a la walayi bi I dimi ba de bɛ na man walayi I pari fɛnɛ n bɛ ka kuma fɛ I kɔnɔma do I bɛ ka fɔ ne mɔgɔ ɲɛna o ta ye den tiɲɛna kɔni n tɛ fɛ bilen ka mɛn kulo la bilen o ne ta ye den. Mais Lezi ni e tɛ jɔn de bɛ se ka jɔ ne jigi kɔrɔ Lezi mi deli sa. Lezi mi deli sa Lezi. Ala ni mami kun taara ko bi bɛ se koyi n'a fɔra ko ne ye nin gɛlɛyaba in bɛɛ kɛ ka nin tɔɔrɔ in bɛɛ kɛ. An ye maakɔrɔw ye donc an y'a ko jateminɛ a tere ka ɲi. A ka ɲi nɔ. N'Ala sɔnna. Ayo basi. N'Ala sɔnna. Ni ko tɛ basi kɛ. Awɔ. Ala ka kɛ furu. Amina. Amina. Bina. Ne bɛna sira ɲini bɔ. N'Ala sɔnna ma. Awɔ. A ma nɔgɔ kana na fɔ n kɔ. Taa n'Ala sɔnna ma. Tile kɔrɔ taara. Ok k'an bɛn n'Ala sɔnna ma. Ba. N'a fɔra ko ne yɛrɛ mami fa dɔgɔkɛ ne fa a dalen don a dɔgɔkɛ mun na k'a bɛ ne ci ka taa o fɛ yen nɔ o bɛ ne ci ka taa o fɛ yen nɔ k'o ka taa bin ne kan k'o ka kɛ kɔnɔ ye ko ne bɛ se ka n da waga k'a fɔ mɔgɔ ma k'a bɛ taa ne bɛ nin fɔ jɔn ye mais tani kɔni ko ne ka taa fɛ yen nɔ a kɛra togo o togo n'a ye ne ɲininka ne bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna parce que dɔ kɛra gɛlɛya la ka den wolo maɲuman ko la den yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min na bi a salen don a bɛ balo la ne t'a dɔn ala ne bɛna n den cogo di a fɔ ne ta bɛ to nin ma nin bɛɛ kɛra Ala ɲɛna n'Ala sɔnna a ma cɛ min bange sisan ne kun dogolen don cɛ ne kɔfɛ ka nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen muɲu u ye ne kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen u ye ne kɛ sunguruba ye n gɛnna taayɔrɔ tɛ n na u ye n kɛ bolongɔni tamasere muso ninnu ka ko kɔni dugu musow ka ko kɔni a dabaliban bɛ ne la muso de bɛ yala yala la tan hali ko yɛrɛ ma sigi sen kan fɔlɔ I b'i sen kan nin ko ye n m'a faamu mais an bɛna ko ɲini n'Ala sɔnna mais tonton Nɔsi tun t'a dɔn k'a fɔ ko ne mami ye mɔgɔ min a bɛ na ne dɔn sisan nɔ de ne den a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne bɛ n den ɲini ka ɲɛda n den kan wolo ti n ka gɛlɛn o ma ne bɛ taa n tanti fɛ yen a tɛ yen min wa a bɛ kɛ o ye n'Ala sɔnna.